conseil supérieur de l'agriculture ale kon tago tan sabana o kon kera kunu kita fanfɛ babule kɔnɔna la yira ka fɔ ko finitigiw ni banbagatiw kɔni karila ɲɔgɔn fegola min barakɛla ma olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira ko u bɛna tile damadɔ baarabila kɔni kɛ an balimaw aw bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya fɔlɔ o ye sɛnɛkɛlaw ko ye o de ka yira ka fɔ ko kunu min kun ye juin kalo tile 6 ye conseil supérieur de l'agriculture ale kɔni tago tan sabanan o kɔni sigira ni a denfaya kun bɛ jamanakuntigi bolo n'o ye colonel Asim Goita ye o kɛnɛ kan min ye colonel Asim Goita ye a y'a yira ka fɔ ko min ye kɔɔri ye ko dɔ kɔni farala o sɔngɔ kan sabula ko ɲina ko kɔɔri bɛna feere min ye dɔrɔmɛ 59 ye o bɛ ka yira ka fɔ ko dɔrɔmɛ 2 kɔni farala o kan wa min yɛrɛ ye nɔgɔ ye ni an bɛ fɔ o ma nanzaraka la angɛrɛ ko o kɔni bɛ di min ye 2000 ale ni 800 na k'aw ladɔnniya ka yira ka fɔ ko sango ale kɔni tun bɛ ka feere 2000 ale ni 500 kɔni na o bɛ ka yira ka fɔ ko 300 bɔ ɲɔgɔn kɔ o kɔni farala o kan ayiwa ni conseil supérieur de l'agriculture ale fana kɛnɛ kan tuguni kibaruya dumanw fana bɔra ka da min ye sɛnɛkɛlaw kɔni ye u kulo kan ka yira ka fɔ ko sango min ye gɔbɔni ye tiɲɛni min da kɔɔritigiw kɔni kan ko o juru min bɛ kɔɔritigiw la gouvernement y'a yira ka fɔ k'ale bɛn'i jɔ ni o ye n'o o musaka yɛrɛ bɛ t'i jɔ miliyari 9 ani buruburuni na sabula ko bɛrɛ kɔni t'a jɛ miliyari 10 kɔni na ayiwa an bɛ don min na ko bi ni kibaruya in kɔni fɔlen min ye sɛnɛkɛlaw ye maa kɔni ma wuli ka kuma fɔ o ni ko in na nka aw ni an ka jɛ ka colonel Asim Goita ka kumakan lamɛn nin kɛnɛ in kɔni kan. Des moyens financiers nécessaires pour l'opérationnalisation du programme spécial de promotion de certaines productions céréalières, riz, maïs, blé, pommes de terre, en vue de réduire notre dépendance vis-à-vis de l'extérieur. La poursuite cette année de subventions en faveur des producteurs de céréales et de coton, des éleveurs et des pisciculteurs pour améliorer leur rendement et leur productivité et leur production. J'ai décidé de faire prendre en charge par l'État les crédits intra des producteurs de coton sur les superficies de coton perdues suite à l'attaque des acides et les inondations au titre de la campagne 2022-2023. Un montant de 9 milliards 900 millions 38 774 839 francs CFA. De fixer le prix subventionné de l'engrais minéral à 14 000 francs CFA par sac de 50 kg et celui de l'engrais organique à 3 000 francs CFA par sac de 50 kg. De fixer le prix d'achat de base du coton graines premier choix aux producteurs à 295 francs CFA par kilogramme. De maintenir l'affectation de 10% de la production de graines de coton aux éleveurs agréés pour l'alimentation du bétail et des bœufs de labour. ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ lakanabaliya hukumu kɔnɔna la a yira ka fɔ ko a daminɛ juin kalo tile 5 la fo ka taa bila juin kalo tile 6 la su kita ani kati kɔni furancɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya soribugu fan fɛ ko banbagatiw ni finitigiw kɔni karila ɲɔgɔn na ayiwa an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama ni yɔrɔ kofɔlen in na forêt classique dɔ bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma bawule o forêt in kɔnɔna la a yira ka fɔ ko banbagatiw daga yɔrɔ kɔni ye yen ko sabula kabini wagati jan tuma bɛɛ u bɛ bin taamalaw kɔni kan an ka kibaruya tɛmɛnenw na an y'a yirala k'a fɔ ye ko min yɛrɛ ye kabini sango fo ka bila ɲinan la banbagati wale kɔni calen don kita sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya taama mobilikɛlaw kan tuma caman u bɛ lajɔ k'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la wa maa dɔw yɛrɛ bɛ bɔnɛla u ni na o senfɛ ayiwa hali bi o hukumu de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko finitigiw dɔw yɛrɛ bɔnɛla u ni na ani banbagati ninnu kɔni sababuya la o de hukumu na k'a daminɛ juin kalo tile 5 la fo ka taa bila kunu juin kalo tile 6 la banbagatiw olu ni finitigiw kɔni karila ɲɔgɔn na wa min yɛrɛ ye finitigiw ye u ka pankulu yɛrɛ wulila ka taa dɛmɛ don finitigi minnu tun bɛ kɛnɛ kan ka taa dɛmɛ don u kɔrɔ a yirala k'a fɔ ko nin gana banbagatiw dala kosɛbɛ sabula k'u bolila forêt kɔnɔna in kɔni na ka taa nka an ma kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ a la sabula min ye mali finitigiw ye olu kɔni ma bɔ ka communiqué k'a kan kan nka maa minnu tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na kɛrɛnkɛrɛnnenya taamalaw ni olu caman ka kari kɔni kun jɔlen don sabula u y'an ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko ni finitigiw ye yɔrɔ min kɔni banbagatiw gɛn ka bɔ yɔrɔ min na ko taamamolu b'u sɛnsɛn k'u ka se o yɔrɔ kɔfɛlen na ayiwa olu kɔni ka jateminɛw la u y'a yira k'a fɔ ko finitigiw ka mobili dɔw kɔni tiɲɛna wa ko dɔw taara min ye banbagatiw kɔni fɛ nka an kɔni t'a dɔn ni maa fatura nin ko in na walima ni maa ma fatu
Ayiwa kunnafoni kuncɛla kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ fekola min baarakɛla mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u diminen don kosɛbɛ wa ko u bɛna tile damadɔ baarabila kɔni kɛ. Ayiwa kunnafoni mun sera ma kuɲa la olu y'a yira n'a ka fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen min kun ye juin kalo tile 5 ye fekola min baarakɛla mɔgɔw olu kɔni ka syndicat ɲɛmɔgɔ kɔni bɔra ka jamana kunnafoniya ka yira k'a fɔ ko juma nata olu kɔni bɛna tile damadɔ baarabila kɔni kɛ. Ayiwa ko u ka nin baarabila ko ale kɔni bɛ kuncɛ min ye tarata nata ye juin kalo tile 13 kɔnɔna la. Cakɛda mun kɔni sigilen bɛ nin baarakɛyɔrɔ in na n'o o ye Bitugoli ye ni olu ye Kanajaw ka société n'o sigilen bɛ an fɛ yan na a yira k'a fɔ ko olu de kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na. Ayiwa min ye fekola min baarakɛla maaw ye u ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka yira k'a fɔ ko u ka hakɛ dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ma dafa wa ko o tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka yira k'a fɔ ko olu kɔni banala n'u taara kɛnɛyaso la baarakɛyɔrɔ kɔni tɛ jɔ ni olu ka furakɛli ye k'u bɛ paracetamol dɔrɔn de ta ka di olu ma wa u yɛrɛ ka furasɔngɔ tɔ olu yɛrɛ b'u jɔ n'o musaka ye wa fana ko n'i y'a ta k'a lajɛ baarakɛyɔrɔ bɛ assurance min da baarakɛla kan n'i ka denbaya bana la i muso walima ko kana se i bangebaaw ma baarakɛyɔrɔ kan k'o ta en charge a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ baara la nin yɔrɔ kofɔlen na ko u muso n'u den dɔrɔn ye talen don en charge k'u bangebaaw talen tɛ en charge wa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko n'u bɛ baarakɛyɔrɔ la ni kɔngɔ kun y'u minɛ u kun bɛ dumuni misɛnnin minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sanu fiye o n'a ɲɔgɔnna caman k'u y'o bɛɛ lajɛlen tigɛ wa maa minnu bɛ yen nɔ n'olu yɛrɛ kɔni tɛ maliyɛn n'olu bɛ bɔ ko kan ka na baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen la ko olu kɔni ka dumuni talen don en charge wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a dɔw la olu yɛrɛ sara ka ca ni maliyɛnw yɛrɛ kɔni sara ye nin yɔrɔ kofɔlen na ko o de hukumuna kɔnɔna la olu kɔni tɛ jɛn n'o ye ko olu bɛ fɛ u ka hakɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka dafa ko n'u ka hakɛ ma dafa u ye baarabila min kɔni kɛ k'u bɛ baara wɛrɛ b'u bolo k'o boloda fo ka taa fɔ u ka laɲiniw kɔni ka sabati nka aw ni ne an ka jɛ ka ni makofɔlen ninnu kan ni ka kuma lamɛn. On appelle ça la force du travail. Fanga b'aw de la aw y'a yira an na k'a fɔ ko fanga b'aw de la jama bɔra direction ye fɛn bɛɛ kɛ k'u bɛ nin assemblée boycotter u y'an wele midi k'an ka assemblée bɔ a ma k'a sɔrɔ depuis kunun an ye message c'u ma u ma fɛn fɔ o la ka sɔgɔmada na ka taa assemblée a fiche d'u ma an bɛ se ka mun partager kɔrɔlen u y'a décharger a bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen an tɛmɛna o sira fɛ mais u y'an wele à notre grande surprise midi k'an ka assemblée bɔ a ma an ko an tɛ ka bɔ a ma an ka crédibilité ka gɛlɛn an ma baarakɛla dɔw de bɛ yen nɔ u ka danaya de ta ka da an kan n'olu ko ko min an b'o de kɛ n'u wulila su an bɛ wuli su n'u wulila tile an bɛ wuli tile pour que u ka intérêt a ka se ka lafasa syndicat bɛ o de syndicat yɛrɛ kɔrɔ ka baarakɛla ka hakɛ a bɛ sɔrɔ minnu kɛ k'o lafasa a ka hakilina k'o lafasa a bɛ sigida mun na a bɛ baarakɛla sigida mun na k'o lafasa l'intérêt économique l'intérêt social l'intérêt moral de tous les travailleurs les syndicats défendent ça. An taara Kayi an bɛna da don Kayi compte rendu bɛɛ lajɛlen na Kayi an taara sigi inspecteur Ɲakɔrɔ sanni an ka taa an ye assemblée générale kɛ ka point bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ɲɛna an taara camarade y'a fɔ cogo min na an ye tile 4 an b'o kɛra sigikafɔ la kuma dɔ an bɛ bɔ yen fo 22 heures an b'a daminɛ sɔgɔma fo 22 heures an bɛ sigikafɔ la sigikafɔ in a daminɛra point fɔlɔ min na bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko kɛnɛya ka kɛlɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen y'o yira u t'u ka kɛnɛya u t'a négocier o de filɛ nin sɛbɛnni pancarte la la santé vaut mieux que de l'or kɛnɛya ka gɛlɛn ni sanu ye an bɛ yan sanu mun ɲini na kɛnɛya ka gɛlɛn n'ale ye a point fɔlɔ o ye prise en charge médicale 100% baarakɛla y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ ka furakɛ 100% ka sɔrɔ u ma dɛrɛmɛ bɔ sariya yɛrɛ y'a yira fana min baarakɛla bɛ furakɛ a 100% i tɛ dɛrɛmɛ bɔ an taara inspection na an kumana o point fɔlɔ kan an ko an bɛ fɛ ka furakɛ 100% an ko an bɛ fɛ ka furakɛ a 100% u y'a yira n na k'olu bɛ k'an furakɛ 100% ka tɛmɛ ko an mana taa furakɛli la tigɛ modérateur mun d'anw ma k'olu bɛ k'an rembourser an ko mais aw t'a kalama k'a fɔ ko an tɛ ka furakɛ 100% halisa les 3,06% n'o bɛ tigɛla ka bɔ an kun an ka bulletin kan ka taa an ka furakɛli ko kun kɔrɔ n'o kɔrɔ la an bɛ ka contribuer halisa an ka furakɛli la an ko an bɛ fɛ a ka rembourser n'a y'a tigɛ aw tila ka lasigi bulletin kɔnɔ an tilara k'a f'u ɲɛna an bɛ produit dɔw san u tɛ AMO la o produit ninnu o wari bɛ bɔ anw de kun n'anw nana ni ordonnance ye o produit ninnu a n'a ye reçu an bɛ fɛ u ka lasegin an ma anw bangebaaw tɛ furakɛla yan nɔ
Iba, Ifa, Imana nous ordonnance, on va vous le sara. Est-ce qu'on est 100%? Donc, vous pouvez gagner un mousseau droit d'État. Kilinigu, Minto, Kilinigu, Nini, Wat, Boubao, là, vous avez barré le fragment, vous êtes fou. Vous êtes déjà Messara. À ça, vous avez un fragment à 100%. Kuma Ghana, avec les fragments du point là, à ma paix. Les flâneurs, on en a. Quoi, vous venez en fragment, vous avez clinique d'Onini. Il a fallu la nuit, vous avez clinique de Touba, Bamako, Kai, Sikaso, Kita, Segu, Aïe Katimeka, Barakalo, Chai, Norokosobe, ou à clinique d'Onini, non, ou à Anfrake, Fou, Anagamaya, Unanagawa, Husona. Au coffre, Anya Yurula, Kafo, 3,06%. Quand on a signé un habilité au Canada, nous, on a signé un fragment à 100%. Ou comme non, quand le 3,06%, c'est un moment. Encore un famille. Encore ordonnance nous nous amola. Ordonnance nous nana. Ou kasegi. Ou waru kasegi ama. Nana est reçu présenté là. Ou comme ko tiala, ko le seko fanake. Ko le seka muke, ko syndicat ni, olu yere busigi, anduka docteur, ko bana manake. Fura mununga telega sebe ankuna banawla ina fo bana mununga cha ko ambo olu fura useme ko wa nana na nolu ye ubo lu waru la sege ama ango no bana ma ko banala an se ka do shini bana mbanye. Donc toutes les maladies nous te amola nana na nae a wari ka rembourser ama ango do 100%. Point tana du point ka kele ko tu Coach Mouni point tanay. Noye anga 10% en négociera Sinacom, Syndicat national de construction civile et mine et énergie. En patronat fait, secteur privé ou cas Chambou. Gouvernement augmentation de 15% 2022. Sinacom le syndicat Fanaya négocié, il faut à 10% du secteur minier. Moulumbe et construction civile et énergie là. Encore, à 10%, mine, presque paya à Diaka Parakeloma. Faut faire quoi là? On doit se regarder pour nous, faire un soleil. Quoi encore doit les beaux les syndicats terminés? Quoi augmentation de quai pour 31 décembre 2024. Encore, inspecteur ya Founyana, on y a Founyana. Jamana mana sharia muta o sharia o be o yere dama mana o sharia be sharia munu na o yere dama ya ta ho sanfe. Est-ce c'est vrai que l'accord sur le plan national prime accord interne inspecteur au Founyana pourquoi la va faire ka 10% appliqué en vous ko le besto ou accord interne ko est-ce que on me ka la ça va faire quoi pour le syndicat qui va accord 2024 pour le beto encore bon notre cas le point mali sharia la fo ko 10% ka di barakala blaguement est-ce que là il y a fin on syndicat temele aye négociation que salaire plus dur mais on va que salaire de base nous fera ko ga fara salaire de base salaire catégoriel. Non, ko lu kan me to ko ango bon no be to ko des accords donc ni point tanaina ni point ni na point tanya anye kai take clenani and sunani anye ni ne ke négociation na ko ayan tikata muna na point tanana aiwa ni ameni mine ango kana mnewa d'accord inspecteur la nyinga ko abana sisa no ko amemu fo ango ambese ka fo ka fo kan sona kalimine anga ameda kai dum ango le moto de préavis de grève est maintenu mais qui fait tout sous à partir de 0 heure grève vous est déclenché avec plan I love it I get to organize tout sous à partir de 0 heure
et vous déclassez. Nous y avons c'est à gauche, quand nous sommes un syndicat responsable. Amesi ka dialogue que nous mais aya chimuna so de kaso no masoro ameta grabula no masoro ameta grabula natala aya sambuje aya kaso aya tala danga aya kaso nala sona kuma ula Assemblée générale de Caire. Avec le moyen de service minimum, service plutôt, Jini Kouran, on nous le bétoye. Docteur So, on nous le bétoye. Sécurité, Mokotan Domani. Restauration, communauté de l'autonomie, Kamokotala. Administration Sitala, mining Sitala, usine Sitala, planète Sitala, et police. Nama wuli kanga yelma gora kirege nama wuli kanga aga la fatalité motina ke ayre donc andana bola en prenne kanga fa awnoga ambe parte sharia konala ani syndicat mu nous sommes un syndicat responsable ante ko sharia konala yala sona tuma wula assemblée be 18h30 ambe préavis ambe ka wu boya ngabo mo yina abe tamne joyal pile abe ba mardi le 13 aiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan an ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn